marabolo ni togoda kiwara ba tana yoro folo mina bi oye yuwaru kaw feye yuwaru ni kalo in tile tan nani ka tabla tile tan wolonwula la olu ye tile naani boloci sigi senga n'o ye senfagabana boloci ye kiw ni bɔlɔn bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na dɔgɔtɔrɔlakaw jiginna sa ka taa denmisɛnninw ɲini minnu b'a daminɛ san fu ka taa se san 5 ma dɔgɔtɔrɔ ɲɛmaa min bɛ yuwarukaw fɛ a ko maa ba 46 446 denmisɛnnin na olu de kun bolo kun kan ka ci baara in ko a kɛra wasa kɔnɔna na kangabakaw fɛ min ye u ka préfet ye Abdou Daou ale ye jɛrɛ sigi sen kan jɛrɛ min baro sigi sen fɛ ka ɲɛfɔli kɛ sa sanu musaka min dira maramabugukaw ma o bɛ se ka don ba la cogo min na jɛrɛ in kɛnɛ ka sa dugutigilakaw kabilatigiw ka taa se sifiw ni mɛriw bɛɛ lajɛlen ma min ye maramadugukaw ye u bɛɛ lajɛlen nana ka na ɲɛfɔli kɛ u ka percepteur ale fana tun bɛ ko in kɛnɛ ka laɲini tun ye min ye bɛɛ lajɛlen ka bɔ a kalama bɛn ka kɛ musaka min sɔrɔla sanuko la sa n'o dir'u ka dugu ma maramabugu bɛna mun kɛ n'a ta ye fala ye u ko k'olu ta don ekɔliminɛnw na han ko ka tabaliw san armoire nɛgɛlamaw k'olu san min ye minɛnw bɛ se ka bila min kɔnɔ u ka kalanso dugu kalanso 17 ko k'a bɛɛ lajɛlen fa minɛnw na yaasa denmisɛnw bɛ se ka kalan kɛ cogo min na ka ɲɛ wari a bɔcogo n'a baarakɛcogo préfet ye o ɲɛfɔ u ye jamana ka musaka min don a n'a sɛbɛn min ɲɔgɔn fɛ ka na a kana kɛ maaw ɲɛna sa k'o bɛ se k'u sago n'u dungo ni fɛnw kɛ a la Abou Daou a y'a f'u ye ko nin ye jamana ka wari min ye a n'a kɔmasegin n'a ko bɛɛ lajɛlen dulonnen don ɲɔgɔn na baara in ka se ka kɛ ka ɲɛ cogo min na o yɛrɛ y'a jira sa ka fɔ k'u jɛra n'a ye sugubulon in a ka di maa min bɛ se ka baara kɛ ka ɲɛ ko k'o tigi ɲini u bɛnna o kan sanjiko gɛlɛya hukumu kɔnɔna na fala ye nin waati in na Gawo mara la sa olu y'a jira sa ko sango kɔni fisara ni ɲinan ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la an sɔngo marabolo la tile 11 kɔnɔna na sango o y'a sɔrɔ sa olu kɔni kun ye milimɛtiri 237 o ɲɔgɔnna sɔrɔ tile 19 kɔnɔna na nka ɲinan tile 11 kɔnɔna na 156 u y'o de sɔrɔ sanji la a kɔlɔlɔ nana kɛ mun ye sanw tɛ nana ɲɔgɔn fɛ degun yer'u la wa ba fana falen tɛ bi min ye an sɔngo ni Gawo marabolo kɔnɔna na sa samiya yɛrɛ la o kun ye fɛɛrɛ fɛn fɛn sigi sen kan u jɔrɔlen don a la sango n'o y'a sɔrɔ sa o kɔni sera ka min ye tari 25 758 ka se ka o sɔrɔ malo la k'o dilan 100 sara la n'o bɛna 79 buruburu 72 ma ko ɲinan ko yɛlɛma k'u bɛna se k'o sɔrɔ wa a jɔrɔna b'u la min ye Gawokaw fɛ yen sabula nɔgɔ o de ma sɔrɔ jamana yɛrɛ ko k'a bɛ nɔgɔ min di o seli Gawokaw fɛ yen bi ko kɛlen don kataba 4 ye wa tajiko gɛlɛya ale ni basigibaliya min n'o kɛra marabolo caman kɔnɔna na ko u y'u sɛgɛn fɛɛrɛ min bɛ ka sigi sen kan o ye ka ji tɔn ni ji nana yaasa ka se ka o ta ka se ka baara kɛ n'o ye sumanw an'u ye baara minnu kɛ olu kana tiɲɛ u ka jamana ale kɔnɔna na halisa Sɛnɛgako ta na sira fɛ Jakarija Dunbiya Sikasokaw fɛ yen ale kɔni ye wulikajɔ kɛ ka fɛɛrɛw sigi sen kan taari 2 min b'a bolo Sikaso pankurutigi kɛnɛ masonana fala ye kabini avril kalo tile 11 san 2026 ale y'i k'a kan samiya kunfɔlɔ minnu bɔra sa ale olu siri ka se ka baara sigi sen kan 100 sirada la e ko nɔgɔ fana a yɛrɛ m'o dilan a yɛrɛ ye de misibo a y'o dilan k'o sigi sen kan ka se ka baara kɛ n'o ye nin waati in na a ye fɛn min sɛnɛ i b'o dɔn wa tiga min ye bɔrɔ 200 min kilo ye 50 ye o bɛ a bolo a taar'o feere ka ban han bɔrɔ kelen o bɔrɔ kelen a y'o feere 2 miliyɔn 2 b'a kun Jakariya a ko sa samiya tɔni min filɛ nin ni ji nana funfun a n'a lajɛ ka fɛn wɛrɛw boloda yaasa ka se ka dugukolo wɛrɛ fana boloda k'o fara a ka yɔrɔ in kan min ye baara ni cɛsiri a bɛ se ka se sɔrɔ cogo min na nka ale bɛ dugukolo min kan a kɔrɔ ye ko Sonsorobugu dɛ pankurutigi kɛnɛ kɔni n'i bɛ yen i bɛ Sonsorobugu de ale ye taari 2 kɛ ale mago bɛ taari 5 de la yaasa ka se ka tɔnɔ ka se ka baara kɛ n'a ka miliyɔn 2 ye ka se ka baara sigi sen kan Segukaw fɛ yen min ye Saka Magasa ye ale ka qualification tun bɛ sen na gouverneur kura min ni ale sugandira jamana ɲɛmaaw fɛ juillet kalo tile 29 Saka Bagayogo fala ye bɛɛ lajɛlen bɛ nin dɔn ni maa kofɔlen min filɛ nin ye préfet ka baara hukumu kɔnɔna na ni administrateur civil la fala ye nin y'a daminɛ dugu ma fo sanfɛ Buguni tɛ Buguni ye Sikaso tɛ Sikaso ye Moti mara tɛ Moti mara ye Tombouctou ninnu ni Gawo Saka ye nin bɛɛ don a senkɔrɔ nin waati laban in na ministre min sigilen don muso ni du kunna a tun b'o fana na secrétaire général a bɔr'o la ka taa kɛ conseil technique et administration territoriale yɛrɛ kɔnɔna na bi u ye ale de ta k'a ka taa bila min ye général de brigade de police Souleymane Traoré nɔ na baaraw bɛɛ lajɛlen kɛra Segu yɛrɛmarakafo yɛrɛ kɔnɔna na
min ye Segu min n'ale Mali marabolo naaninan ye ɲɛmaaw bɛɛ lajɛlen tun bɛ yen préfet ka bɔ Segu cercle bɛɛ lajɛlen préfet bɛɛ lajɛlen tun bɛ yen pelenkanakaw min ye anw yɛrɛ ka Segu dugu kɔnɔna maire ye n'o ye Banu Jara ye ale fana tun bɛ yen ka taa fara kafɔtigiw ni dugutigiw bɛɛ lajɛlen kan baara in bannen Falaye kalikasiyɛn kelen ka ban Saka ye Segu duba bɛɛ minɛ a taara don duba bɛɛ kɔnɔ ka taa foli kɛ k'a nana kalifa u la yaasa u ka se ka dɛmɛ a ka baara la Sikasokaw fɛ yen général 2 olu ye jɔyɔrɔ falen Falaye min ye général fɔlɔ ye o ye général de division Ablaye Cissé ale de tun ye Kucala gouverneur ye a ye Moti gouverneur fana kɛ ka tɛmɛ a yirala sa k'a fɔ sa ko min ye général de brigade Aruna Samake ale ka bila a nɔ na min ye baaraw tali o baara bɛɛ lajɛlen kɛra kunungo Sikaso Kucalakaw fɛ yen maa min tun bɛ k'a ko bɛɛ lajɛlen kɔlɔsi sa o ye Sango ye ale min yɛrɛ ka ko bɛɛ lajɛlen bɛnnen don nin ko ma min ye général Cissé a ye Kucalakaw fo k'u waleɲuman dɔn u y'a dɛmɛli min kɛ a ka se ka baara kɛ fo ka se nin waati ma a ko u y'ale dɛmɛ cogo min u ka dɔ fara o dɛmɛ kan ka ɲɛsin général Samake ma yaasa baaraw bɛ se ka ɲɛ a bolo jamana ale ta ye ni dɔ taara dɔ wɛrɛ b'i kun bɔ Yuwarukaw fɛ yen nin kalo in tile 12 n'a tile 13 maa dɔw tun bɛ yen sa olu bɔtɔ dɔgɔ la o tun ye janda olu ye k'olu cɛ Bamanjɔlen ka wale kabaw kɔni u maaw bɛɛ lajɛlen labila kunungo a yɛrɛ sa ka fɔ ko maa minnu kɔni bilali kɔnɔ k'u minɛ o ma fɔ nka min ye u minɛna k'a to u tun taara dɔgɔ ɲini de la dɔgɔ ɲini ni sarati minnu kɔni taara ɲɔgɔn fɛ sa n'o ye wotorow ye Bamanjɔlen ka wale kabaw ninnu kɔni o bɛɛ lajɛlen jeni ka tila ka duuru don fiɲɛ na k'u yɛrɛ bila k'u ka t'u ka so Segu Marakalakaw fɛ yen Somajɛpu ale ka compteur minnu bɛ Falaye ko dɔw ɲɛ tana kɛlen no o ye dɛ 50 o de suyana nin waati in na min ye waleya in a guwanna kosɛbɛ Somajɛpu bolofara ɲɛfan bɛ Marakala yɛrɛ kɔnɔna na a ko ka sɛgɛsɛgɛli boloda zira don zira tɛ de ni zira yelenna kɔni a bɛ se ka taa feere mɔgɔ dɔw ma ko sanu don minnu di ko kalama minnu di ko kalama bɛ se ka taa feere olu ma jaralakaw n'a ɲɔgɔnnaw Falaye Gawukaw fɛ yen maa 127 minnu tun y'u sigiyɔrɔ bila n'u bɛ Gawo yɛrɛ kɔnɔna na donbolo kɛra olu ye kunungo Gawo dugu kɔnɔ ka bɔ dɛmɛjɛkulu yɔrɔ tulu nɔnɔmugu min ye petit pois na an ɲɔgɔnnaw ye sa k'o d'u ma nin waati gɛlɛman bɛ cogo min na u ka se k'o kɛ k'u boloma dɛmɛ baara in sigira sen kan sa baɲumankɛ gɛrɛfɛ fɛ a n'a dɛmɛjɛkulu Kayi marabolo kɔnɔna na Mali yɛrɛ ye fɛɛrɛ min sigi sa ka se ka dɛmɛ don maaw ma yaasa u bɛ se cogo min na ka balo sɔrɔ yanni samiya ka ban min ye balo kɔni ye sa kan ka taa di maa 40 ani kɔ de ma tɔni 798 o de dira Kayi marabolo min ye a commune 65 bɛɛ lajɛlen ma baara ninnu bɛɛ lajɛlen kurumo karili kɛra Kayikaw ka gouverneur kɔnɔna na gouverneur n'o ye général de brigade Sumare ale tun bɛ yen maa min bɛ yen n'o ye commissaire à la sécurité alimentaire Rodouane Aga Ali ale yɛrɛ tun bɛ ko in kɛnɛ kan nin baara bɛɛ lajɛlen musaka bɔlen don jamana yɛrɛ fɛ a n'a dɛmɛjɛkulu Kulukorokaw fɛ yen ko sogo sɔngɔ a ma yɛlɛ nka a ti sɔrɔ sogo koloma n'o ye misi sogo ye 700 don nka a ti ye ɲɛ de la f'i ka soli ka wuli ka taa aran fana jɔ ale fana na de buma o ye 800 ye kilo 1 o tɛ sɔrɔ komi sogo tɛ ka ye Falaye k'a y'o pɔn an b'o tigɛ ka taa zantigilakaw fɛ ka taa sogo sa ye sabula ye n da ka di nka nin bɛɛ la min kɔni musow kɔni nisɔndiya kosɛbɛ o ye k'a fɔ kɔni a tɛ sɔrɔ nka a sɔngɔ ka gɛlɛ k'o de ka jugu nka n'i sera ka soli ka wuli buso mana na ni min ye i bɛ se k'o sɔrɔ an bɛ taa fan fɛ an bɛ sɔrɔ ka na jamana kɔkan kibaruyaw kɛ k'a baabu